<coughs> ok. okay. <coughs> silamalekum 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 an balima maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada aw balimakɛ ni aw denkɛ do amarasila juri sɛri sɛri ee a kɛra fama ye mɛ a ma kɛ ɲinɛ ye donke k'a ɲini aw fɛ a ka video a ka partage a ka cari a ka kolonkolo. Pouke anwa do, anwa nouvel ou la, san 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 san, ame yorom na. Paske oubeke anwa pajis sinyale api wakati bo. Ore la, anwa direkti yere asuma alen do niya takalay. Ka sababouke pajis oubeke sinyale. Bi, amen anwa do suje baf la la. Ka se suje sabama. Ko bele bele bado kera burkina. A ka bo ak lima. Malyon, Afrika ou niye burkina dekole lene, moulbale a teke burkina la touni. Ka moulbale a ke burkina la abana. A mena ndadou burkina e kobilebele baminge, ka da auklo ka. Ote, malyon, flana, a mena ndadou, eske vweye, eee, a mena ndadou, kunun attack dɔw kɛra n'i y'a e, ta me, k'a lajɛ ee kase la ale ni marakakumaw an bɛ na an da do attack la balimaw a kɛra alafaranga de ye c'est à dire n'a maara sila yɛrɛ ne ni attack yin kun kɛyɔrɔ ma jan mɛ mɛna a kila esike a faamu ka a ɲɛfɔ aw ye an bɛ min dɔn a la quoi. Vwala, voilà. donk ay partaji ay a fangabouyan. Atakin, alari farala nere ka. Sounan mwen a ben atakin ma. Donk, mwen e klaka ndado ou la. Ame min kalama, min kera, mwen sega min temoyen. Ame na ou da, au klo ka. Men, ay partaji fangabouyan, vwala. Voilà. E donk, otemelengo. Ayebe, mwen go tchamanbe ka bo, ka...

Otemene mwen wakasey du ba, akakadriya nye mwen wakba, wafenega fulibyan. E, ka shek sala kanjalo, shek sala kanjalo na ale fo, ale de faye sekou da wada kanjalo, fo yan fo tuba kura, natokofura mali kono. Adoneno, lute yin nga wuyo kadonin bwomi, ka adamne, Mwamad eh, Abdullay Shadou ka se dili umu, si di mwen mwen kan nunu, kana se shek sala nunu majigyo matyen. Ka amadou kanjalo fo fo yan fo dili. Amadou kanjalo ale sikero ou be na dili maga foli ou blebele be ya. Ko ensekirite be dili, jatikalike la wale ou eski ya famou. E ou nou yera dili yanfan. Donk anga partener flana nou e sinafoke damsa, sinafoke ka fura. Aya partaje nanyen ou temen mbal mwa e sinafoke ka fura san a ka galo mwanda. Donk ou lames roka do anga suje konon.

kami ne furaɲi sɔrɔ waatimna nafiyara ne dɔ banna dɔrɔ be ta dɔ ta k'a daminɛ mɔgɔ julisira bɛɛlajelen furaɲi be boli a bɛɛlajelen na mɔgɔ be fili i nɛyɔrɔ dumuni ma nga i nɛyɔrɔ kuma e ti fili o ma ne yɛrɛ de ye sinɛfɔkɛ ye a ye fɛn o fɛn fɔ fura ɲi na a be fɛn kɛ min ka juguni nin bɛɛ ye nko dun dɔla ne dɔmaga dɔ y'a terimuso su ka kɛ n ka fura ɲi kan ka ka san musɔrɔba ko ko ale danta denmuso ka kɔnɔdimi bancogo la duguni naa dara a aokee ayed kɛra ter ka sababu kɛ ala ni dee furakɛli kama ala barika la bi ne y'a ye jamana ɲɛmɔgɔw sera ka ta k'a di an ma n'an kaman ko o ti kɛ ganzan ni komakɛ ko ti don furayi bana mana k'i farakolo faan o fan fɛ a be du k'a sama ka bɔ farakolo labew k'i lafiya k'a kɛ i n'a fɔ i bolocogo damisa fura la ki ka don o kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fura wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnnɛyara i n'a fɔ diabɛti ani tansiɔn kaan tɛgɛ da a bana kisɛ yɛrɛ yɛrɛ kan walasa an ka se ka mɔgɔw nafani a ye

lendi don eski y'a faamu n'o ye kunu ye a b'a kalama k'a fɔ burkina otoritew u ye faransi anbasadɛr u ko kaa ka ka mina cɛ burkina otoritew u y'u sen da mali otoritew senda nɔ la burkina otoritew na hakili baa la u ye nations-uni ka koɔridinatrise dɔ Nan lere ni rebelou koun kolosole men yorona, alere ni teroristou koun kolosole men yorona, alere koume Burkina arme ga pozisyon, ka taka di teroristou man. Burkina be ou erate kareya gata yoron mine, kou teroristou be, nan lere koume kareya gata e, abe taka segin fenta soro, nan lere teroristou koume an komplicite, ni ou eministman dizonasyon zini nga mwe, Burkina be ou kele mkou gen, mbal mwa ou, tour sè la franse man. Tour sè la fransi amasader man... Paske fransi amasader... A beka ye jan fwa kou la... Eski ya famou... Ka burkina otorite ou segere... A le beka ke sababouye bi... Ka burkina... Ka burkina yugou yugou... Ka burkina niya... Takalè koube jaman la destabilize... A sababou bebe ka bo fransi amasader de la... A le beka kontakti ta... Burkina politisyen mounou... Ni ibre ma trawole nan la fangala... Ni fangal ma diya olouye... olu be wogo ci ni manga min na a bɛɛ turu ye a bɛɛ joye etseki y'a faamu fransi anbassadɛrɛ min be burkina ni y'a ta ka la ye o de la ni jamana nana il fout savoir se faire rɛspecte il fout agir avec la diplomatie du principe de réciprocité n'i sɔmnakoo kola i ye jamana o jamana tɛgɛ ta

Iba e kafo, asimi nou nou kledi la, ni Fransiye moulbale a kananman tasarou la. Nou a saman klokoron, an fena wou klodwen la e ka saman wou klokoron, ode e prensip de resiprosite diplomasi la, niye minkena men tasarilay, ba do mali e bedi nyele ode la. Ode la e ba e kafo, burkina otorite ou, ou fenebe ga bara keni o prensip de resiprosite ine, ni. ni minkena ou la wou tasarou e Fransi amasader gen erebechi erebekle ere worabe fo okoni atagalama wati mna donc france ambassadeur burkina beu we a gwe malika exemple une parce que pour que egal la fiani djamanana nous connons là wallahi ni mi débarasser france elle était lafia ama ye we rfi ou yé mis en garde wati dans la mali mali kuma e mali ma rfi ni france 24 je sais pas burkina fano mesure une ronta ibaye o ka degré avec la france a baka don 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 ni burkina autorité Iba unana hunana kana ko burkina problème ani mali problème a belé la problème français ni français c'est mon Jamana nununa ni jamana nunu souma, suma ni français c'est mon jamana nununa ni jamana nunu la lafia ni français c'est moi djamana nununa ni Jamana nunume me era mais tant ka burkina dato et diso ka français dato ala e ba crise te ba

Tiens, la lako Burkina et Jamana et Jamana mi Emaye, seka itjigidaoka. Et maye, tiens, tout la hautamina ou ne tchakana di Burkina. Avion, oubega Douma. Et soukou, oubega Douma. Hélicoptère d'attaku, mi 24 mi 35 Nimbebega di Burkina. Oubega drone Nimbe le frais de la collaboration du partenariat avec la Russie. nene ici, bolo ben yon boulo. Ibe français flé à Ibe français écartéri Iba eka We ou bara le la, ame wakati mna. Don ame burkina otorite ou fo. Wallahi, burkina bo a Ibrahim a trawre mnare. A Ibrahim a trawre mnare, paske mwot na burkina libere ka Ibrahim a trawre bo. Wa ni Ibrahim a trawre, ni ne kareara eski ya fomou. Ay ultimatom ne di politisyon ma, ko politisyon fè fè, jè mwana war chwen. Ko politisyon fè fè, jè mwana war chwen. En, faire, en trois jours, il a récupéré plus de 200 millions. Et disons 200 milliards. Est-ce qu'il y a Donc, même une fois, Burkina Faso, restez vraiment derrière votre président, le président, le président Ibrahim Atraore. Lui seul peut libérer le Burkina. Est il aïto, aïto, captain encore. Captain, est-ce qu'il y a FAMU Captain, qu quel endroit est-ce qu'il y a Don, aya suteni, aya deme akabara la. Sadir, nakon koka minge peplo, ay tukwa akon walahi niye Thomas Sangarade natoye. Eski yafamu. Don, ame bo burkina suje la, ame na mali suje la. Aya yo kunu, wya nga posu fula atake. Mbal mwa akera ala fura ngane, maraka kongo posu, ale ni kase la posu wya atake. Kunu, nera borasegun, eski yafamu. Nera borasegun, eski yafamu. Ntara eski ya famou, ntara foli bla, anap bele bele la, anap koutou bou. Chekou la sanakane, ntara foli bla la, alisa ka foli bele bele byan. Balmou, e, la sanakane, nou nou yalaka mayouman ye. Walla yalaka mayouman do. Donk de retour, iba e ka fo, eski ya famou, e, ansegintou ka bo sekousra la, an donan chou konna la niyatakale. Donk an donen chou konna la, an temena marga kongou la, men kabe la an temeto marga kongou, i ba e ka fo, an man mwosro posou la. Posou vide le nou barierte, bo an kontine la, an temena eski ya famou, e koman apel la, nan a zantigila fe. Donk zantigila, an men ga kontine, kamenase, e atro botan fle, an kase la man. Je pas kome chou do, akera ver ventiner. Ver ventiner kome chou do, i ba e ka fo, anw taara karu de jɔjɔjɔlen sɔrɔ aran na karu de jɔjɔlen mɛ aran na o ye sin kɛ anw ye dɔnku sin kɛlen anw ye anw y'an jɔ ka karitigiw ɲininka u ko an ma ko attack de kɛra kasila pɔsu la eseke iya famu o y'a sɔrɔ anw tɛmɛna marakakunko anw yɛrɛ t'o kalama eseke iya famu ko attack kɛra kasila pɔsu la bɔn anw kun bɛ faya kɔnɔ i b'a ye anw yɛrɛ ni faya eseke iya famu anw ni faya pɛrɛte rapide pɛrɛte. 5 km yon yon gwa, tete mok an gwa. E dijon, an yon kase la, an yon me fwaya konon. Men an yon kase la posou tye, api pre, prete 5 km yon yon gwa. Paske chou don, an te se ka fen fwa la, kera chou kon na la. Don an djora karou we rana, eski ya fwen, ou lou de ya fwen, kan an avanse, kon nye fe, kon atak begake, kase la posou la. Eske vou voye, kon we informasyon soro. Don an djora ye, an mena an e pli de 15 a 20 minit yon gwa.

ko ne ka segin ka taa n kɔ ka taa zantigi la parce que ko olu bɛ yɔrɔ min na olu yɛrɛ fana bɛɛ bɛ ka jɔrɔ ni ne ka sɛkiriti ye francisma ne bɛ maliyɛnw fo ne bɛ maliyɛnw fo bi n bɛ maliyɛnw fo ko barikada parce que i b'a ye ne y'a dɔn kuwan ko jaja jɔda bɛ anw na kuwan eseke i y'a famu an bɛɛ jɔrɔlen ko an taagi bɛ yin fɛ dɛ mɛ mɔgɔw bɛ ka jɔrɔ ni ne ye eseke i y'a famu. konen man an ka to eski afam, nin kenen an ka, kon paske kon mwen kote adon sityasyon men an laban chokoum nan, ou kon konen ka boj janman la eski afam, ne ka segi nga tanko. Paske ou yo ke mounan, ala kan kisi si san, eski afam, ala kan kisi, nin teroristou kon segi nan kana, kana moblo jojo len sorarana. Imajina ou bolo kadane ka, mbalman ou koum ta neke eleman de propagande, sa dir, ou koum ta ne imajiji da,

Donk ne segine yon kon o la, ne soro la kana zantikila fe. E dijon, pa zantikila, ne nana, e kulugoro fe. Ni sera zantikila, sera dobe yon ata kulugoro. Donk de kulugoro, yon soro gata, e siya fe mou mbamoko. Donk ne nana, ne segina o fe, o asro mobili dobe zantikila. Nekou lout mobili nou nou nga tuku neko, an gata, donk mobili dobe tukura neko. Donk antara o sera fe. Donk antara, ala barga la antara, foka se, e siya fe mou mbamoko. Ama am atake, ama la jwastera la, ama problem partikile soro. Bon, ni yon la, eski ya fomou, nebe min fwa nga otorote we bilakote, imagine, ala deya ake, soro ne koumise kata binan amiskat konon. Ne binan amiskat konon, teroristou wakane soro ala kan kisi we totyen ne anafangama. Ore la ne mena bilakote moun, eta moun, aktivistou moun mbeye. mon état cala ni activiste ko grenyo na u baraken yo fe takani ni imagine ni mien ne sont pas que activiste les activistes ne sont pas protégés alors que nous constituons des symboles du régime alisini alakan kisine fangaim bina a bena la chaunté shimalla parce que au bena fo ko niya me asiminu asiminu no ka neuf fo fo ko negedo sanga ngasro Aouni eta beka barake ou pli ou somen Nan me bo, an a deplasman A be kontrole lendo Nan me ta douta ou la, a be kontrole lendo Pouke nin yon kon gana se ka ansron Senon, wala teroristou Teke mana dan aktivist Kile ngele fe veka Bilaji, ou ba keka fanga de chante Ou ba keka fanga la guji Donwa do ou blaka ima imajou keku Imajou labo, eski ya famou Fransi nou nou bepta ou servi ni Imajou nou nou na Pouke ka ladeye Est-ce qu'il y a FAMU? Quand l'armée a monté en puissance, alors que l'insécurité, c'est partout. L'insécurité, insécurité c'est FAMU. Est-ce qu'il y a un Avec l'Amérique, avec France. Mais en ce contexte, il y a des gens. Est-ce qu'il y a FAMU? Ceux qui sont sur les réseaux, c'est des risques énormes. Le risque est énorme, je vous jure. Est-ce que vous voyez?

mais o t'anw la découragé dɛ bi la o t'anw la siran sinɔ a ta kɛra ka n sɔrɔ yɔrɔ min na mɔgɔw ko ko nɔn k'an ka segin ka taa yɔrɔ dɔ la n ko nɔn anw tɛ si n k'anw bɛ taa mɔgɔw b'a dɔn bi la ye ne taara n ko mɔgɔw ka bila n ɲɛ n ko mɔgɔw ka bila n ɲɛ est ce que i k'a faamu an ka ɲɔgɔn suyii an an, an, -an taara kulukɔrɔ est ce que i k'a faamu kulukɔrɔ sira in fɛ kana bamakɔ mais

E rejim kon nala, se ou tou nga da beka ou lou de denonse, ou pratik nou nou ne ka nga dabla. Ou pratik nou nou ne ka nga dabla. Se ou tou nga da chou kle a beka ou pratik nou nou ne ke. An yi beka gen pratik do kama. Ou pratik, il e tan a ga dabla a nga djamanan kon nala. Bilay mwot se kake transisyon fek a se ou tou nga da bo. I te se kake transisyon fek a se ou tou nga da bo. Se ou tou nga da be, a se me denye mindala. Ni se ou tou nga da idamne in semen.

Paske ame ga kouman chou, ame ga kouman kle, nou vi son riske. Ne bora ga fosekou kounou. Ne, ne atakin, ne a echapè de trepe. Ne a echapè de trepe. Ne tererousou kwen ne sro. Ou ba ke eleman de chantaj de bilay. Ka fonga trotye, nga fonga lagoshi, nga ala nigratye. Ou ba kode. E eh, aktivisi mounou chou kle, ou ba ga fonga demè. Fonga koukan nou, ou loutè grenyonak.

Se ou touwara beka kwa mado chen mindou. Na koumana, ni kouma bwala, bilan ya abadatou. Abadatou kwa damne. Ni se ou touwara i datou kwa damne. An oh, an siki kwa konsekansi fene la. An an siki, ni mimbora la. Pase konsekansi la nivou do man. Tien antena an chike. An ni undi, an vi ou riske lendo. Chou kle, vi de fomi te an nan. An me ka fwa ka konseye. An ni fwa ka kwa kata men. O oh, min kada e, a ka kontine ou si rafen. Aman se mwala, aman tou bolo mwen kwa kuran mi. Teri kuran mwen nou nan a choukot dougou se dje. Fangan nou wak kontine, drou wak kontine. Bila wak kontine. Dan pe de tan man fosi san e. Dan pe de tan disi le mwa de mars. Nen kwa to ratan. Aman se mwala ka dwa ouke asemi ala ka mali nyan abolo. Nebe ta nga kour di, metan nga doktora, metan nga doktora pase ka nga kour di. Ki se mwala mali kwen aseno disokasi bi faka bilahi. ni ala ni kira cɛ ɛseke i ya famu. dɔnku maliyenw mɔgɔ o mɔgɔ bɛka bila segu tunkarala a bɛn ni ala ni kira cɛw tɛ faso fɛ k'a bɔ hali u tɛ u t'a sɔrɔ ala sɔnni fara la faso kanu na.

Bilaji, son an te fang a kele re. A blabe kouna. A te amalay ka foko asimin desera bilaji o teke. O teke, me dousou te koumeri kouye, an me moukote de me tjen. Bilaji an te moukote de me galouna. An la ou me ge barake bi prezidans de la. An me asimin kerefe, an me ge barake prezidans la. An me ge akonsi asimin tan nisera fe amason. An kalla kouwane la bilaji an me bwa kou. Tye an te fatsu yon pali fen founye. Me konsira oro doma,